Ko dɔ ko ko olu bɛ tahajuru sufɛ nafila u b'a kɛ misiri min kɔnɔ, ko u bɛ kamariya de bila ɲɛfɛ, ni alimami min tɛmɛna n'i bɛ mɔgɔw lasali, kamariya in b'i ta, ko o bɛ cogo di? Seku Sali Fawuzani Fawujani ɲininkara nin na ko alimamiw dɔ k'u b'u yɛrɛ fɔtɔ, k'u yɛrɛ ka fɔtɔ ta n'u bɛ sali kɔnɔ, f'u b'u ɲɛw ɲɛsin kamariya ma pour a k'u ta, k'o bɛ cogo di? A ko nin ye yɛrɛ jira de, a ko nin ye yɛrɛ jira de. A ko hadamaden kana ɲaga i ka baaraw la, kana kaba i ka baaraw la, i ka baaraw dogo de, i k'i dusukun kalasi, i k'u kɛ Ala kama. Donc nin ko sugu minnu filɛ ka don mɔgɔw cɛ la misiriw la, yɛrɛ jiraw de don. Ka kamariya bila b'aw filime, mɔgɔw b'aw ye, yɛrɛ jiraw de don. Ou bien ka kamariya bila b'aw fɔtɔ pour mɔgɔw k'aw ye, yɛrɛ jira de ye ninnu. Haja min riya, ninnu ye yɛrɛ jiraw de ye misiri kɔnɔ. Alimami ninnu, a y'a sabali dɔɔni, a ka dusukun kalasala ye dɛ. N ko o de y'a to ciden ni sariya dafalen de don. Tuma min sunkalo jɔlen, ciden tun b'a fɔ, tuma ni lɛtɛrɛ kadiri jɔlen, a tun b'a fɔ, a ko man kama ramadana imana wa ihtisaba gufira lahu ma taqaddama min jambi. A ko ni mɔgɔ min ye sunkalo jɔ ni limaniya ye, dusukun kalasi, dusukun kalasi a b'i bolo fana, Ala kelen pewu de bɛ ne sara. I y'a jɔ ni limaniya dafalen ye ani dusukun kalasi a b'i bolo, e ye sunkalo in jɔ, mɔgɔ si tɛ ne ka sarabaga ye ni Ala kelen pewu tɛ, Ala de bɛ ne sara. I y'a kɛ Ala kama, i m'a kɛ a ka mɛn, i m'a kɛ a ka fɔ, i m'a kɛ a ka tanu, i ka tanu, i m'a kɛ diɲɛ nafa kama, ciden ko de b'i ka jurumu yafa. A ko man kama laylatal qadri imana wa ihtisaba gufira lahu ma taqaddama min jambi. Tuma min a ye sunkalo gorobali jɔli fɔ, a sagira ka lɛtɛrɛ kadiri kɛrɛkɛrɛya. A ko ni mɔgɔ min ye lɛtɛrɛ kadiri sun in jɔ ni limaniya ye dusukun kɔnɔ ani dusukun kalasilen don ko Ala kelen pewu de b'i sara a la, a ko o fana bɛ kɛ sababu k'i ka jurumu yafa. Nin fila bɛ imana wa ihtisaba de bɛ fɔ. Wala sunkalo jɔli min filɛ nin ye, a ka kɛ ni limaniya ye. Sunkalo jɔli min filɛ nin ye, a ka kɛ ni dusukun kalasi ye. Lɛtɛrɛ kadiri ɲinini min filɛ nin ye, a ka kɛ ni limaniya ani dusukun kalasi ye dɛ. Sinon caman lankolon bɛ bɔ a la lahara, Ala k'an kisi a ma dɛ. Donc ni appareil ninnu ni filimɛni ninnu misiriw kɔnɔ, alimamiw ɲɛfɛ, yɛrɛ jiraw de don, k'a ka baaraw bange, k'a ka baaraw bɔ kɛnɛ kan. An ko sarafu salihu tun bɛ fɛɛrɛ bɛɛ de kɛ k'u ka baaraw dogo. Sarafu minnu tɛmɛna, olu tun bɛ fɛɛrɛ bɛɛ de kɛ k'u ka baaraw dogo. Hali dɔw la kelen, n'u nan'u ma u ka so kɔnɔ, n'u bɛ kuranna kalan na, n'u y'u sen kan mɛn, u bɛ u tulo b'i kan na ko i natɔ don, u b'u ka kuranna dogo fo i kana dɔn ko olu tun bɛ kuranna kalan na. Salafu tun bɛ fɛɛrɛ bɛɛ de kɛ k'u ka baara ɲumanw dogo. Mais anw ta ye dɛ, an bɛ fɛɛrɛ bɛɛ de kɛ an ka baaraw ka bɔ. Ninnu ye yɛrɛ jira dɛ, a y'a yɛrɛ kɔlɔsi ma misiriw kɔnɔ. Bon, mɔgɔ min ni e ye denmisɛnnin de, aw ma mɔgɔw da sali, u nana ni appareil ye de, e ka sago t'a la, e fana bɛ alimamiw la. E ta ye mun ye? E ka dusukun kalasi ka sɔrɔ i dusukun kɔnɔ. E ka laɲini, n'i bɛ mɔgɔw lasali, e ka laɲini kana kɛ i ka bɔ filimu ninnu na, i ka bɔ kamariya. E ka laɲini kana ye i ka ye kamariya la, e ka laɲini ka kɛ i ka sali, i k'i dusukun kalasi k'a kɛ Ala ye. Ayiwa, i bɛ se k'i kun biri i seko hakɛ, i b'i kun biri, i ɲɛdaw tɛ tile appareil ma cogo min n'i bɛ bɔ, e bɛ o de kɛ ni seko tɛ a la. Appareil nana de, e ka seko t'a la, e tɛ se ka appareil in bɔ yen. E b'i ka sali kɛ ni mɔgɔw ye, mais e k'i dusukun kalasi, e ka laɲini kana kɛ n ka bɔ appareil in na.